Ambalmao Oniyankuma, Obalamso Madame Sisiara Mata Sissoko, Ana Ubatanti Rakabo, Atlanta, États-Unis. Mina ne video yenke bi walsan angan dige Mali hymne national la anga bamana kana. C'est important parce que ni moko digira ika hymne abato abe dusu do du kono, ika seka jamana, ika kesa ke jamana fe ka faso do ya nyuma ya do dusu kono. Donc ni video bi comme vidéo d'instruction, video mi ba au kala ana abaw digi chugumi. Donc amba damne au chama do to kana déjà mais amna damne bamana kana ka nyefo bamana kana. Mali mana kambo nyeta kele badu ambe banche siri kala yudu time so waju ngani ya kele farafina kele nya jugu mana kumbo konona wakene ma beka wili kijo saya kafisa maloye farafina faso Mali John iko horonya bere farafina na faso Mali kele iko kele nya kele o malitle baby o malitle besini jigi ya furo fontira kaira deun hakili latigera peu domina nyefo akwa famu pour kwa seka odigi ko Mali mana kambo okora ni Mali ya kambo c'est comme si le Mali nous appelle c'est comme à ton appel Mali c'est comme parce que toi quand à ton appel Mali c'est comme si à ton appel au Mali nous allons répondre. Donc quand tu nous appelles nous répondons. Donc Mali mana kambo ni Mali ya kambo nyeta kele bado nyeta bi comme émergence angata nye nyeta bi ke kele min kama o kele bilibili bado donc Mali mana kambo nyeta kele bado ambe banche siri ima ambe banche siri kala yudu time kalaidu time kalaidu nsi kora na laidu ta mimta Mali ambasi donc Mali mana kambo nyeta kele bado ambe banche siri kalaidu time. Maintenant bimi no fait un peuple un but une foi. Maintenant un peuple au définir là comme so c'est comme en faso so. Voyez un peuple, un but, voyez hadjoué. C'est comme nous avons le même but, le même objectif. Ambe fakata yoro kele. Donc ambe hadjoué kelenye. Donc so ni hadjou ani ngania notre foi. Donc so hadjou ngani ya kelen. Pourquoi anta fo kelen ça va parce que un peuple, un but, une foi. Tu vois kana un bina avant le nom. Bamana kana bina après. C'est comme ni ko mangoro kele. Tu vois kana faut une mangue. Mais to baba nga foko mangoro kele ima kele mina kofe ori la kele ntara kofe ori ta fo kele mfeno te fo kwa donc so haju ani ngania so haju ngania kele meta pour une Afrique unie donc Afrique yeto baba nga na farafina kele nya ima un peuple un but une foi so haju ngania kele farafina kelenya. Maintenant, si l'ennemi découvre son front, jugu mana kumbo, ne jugu ya kungulo boka, s'il découvre son front, jugu mana kumbo. Maintenant, au dedans ou au dehors, et au dedans, konona oube konom. Konona wali kenema. Maintenant, wali ni ya befa be kuma tinye doni, ou la foko wa kenema, wali bi comme wal quoi. Konona wa kenema ou ça que konona wa kenema ou be konona wali kenema minga no edam parce que mo date kilinyi donc jugu mana kumbo konona wali kenema beka wili kijo saya kafisa maloye donc ambo famu saya kafisa ni maloye farafina faso Mali farafina est Afrique donc pour une Afrique pour l'Afrique et pour toi Mali donc ambake Afrique kama ambake fana kama farafina na faso Mali John iko horonya bere encore John iko horonya parce que c'est pour dire que John qui arrive à kuma fin donc John
John John iko horonya bere o ye maninga kan don dron na ko min dron iko horonya yere kwa John o iko horonya di John John iko horonya bere après Farafina nafaso Mali kele iko kelenya kelenya kɔrɔ ko liberté parce que an bɛ ka an ka liberté ɲini an ka indépendance donc n'i bɛ kɛlɛ o kɛlɛ i b'a kɛ i bɛ se k'i jɔ i yɛrɛ ye de quoi i ka liberté kama i ka kelenya kama i ka se k'i jɔ pour que i kana dépend mɔgɔ la Mali tile bɛɛ bi Mali tile bɛɛ sini donc Mali bɛ tile bi Mali bɛ tile sini donc Mali bɛ to yen bi a bɛ to yen sini an b'o faamu jara mɔgɔ ma jɔ mɔgɔ o tɛ yan au Mali d'aujourd'hui au Mali de demain o tɛ yan Mali tile bɛɛ bi Mali tile bɛɛ sini jigiya foro funtira kayira les champs fleurissent d'espérance espérance kɔrɔ ko jigi mɔgɔ jigiya quoi donc comme tubabukan na laban do bɛɛ kana bɛ daminɛ ten quoi jigiya foro les champs d'espérance quoi a bɛ komi jigiya foro bɛ komi le champ quoi an bɛ foro min kɛ funtira kayira o kɔrɔ ye de a cayara quoi a funtenina a cayara l'énergie du champ de l'espérance o kɔrɔ ye jigi b'an na quoi an content an b'a fɔ ko fɛnw bɛna ɲɛnabɔ non jigiya foro funtira kayira denw hakili latigɛra pewu pewu o kɔrɔ ye malidenw hakili latigɛra pewu pewu donc an b'a daminɛ sisan je sais que a apprend an tɛ fɛ ka tɛmɛ 8 minutes kan an k'a ye sisan Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛ b'a don an bɛ ban cɛsiri kala yidu time sowaju ŋaniya kelen Farafina kelenya jugu mana kumbo konona wali kenema beka wili kijo saya kafisa maloye Farafina faso Mali John John iko horonya bere Farafina na faso Mali kele iko kelenya kele Mali tile bɛɛ bi Mali tile bɛɛ sini jigiya foro funtira kayira denw hakili latigɛra pewu pewu donc bɛɛ hakili latigɛra j'espère que ça va vous apprendre l'hymne national du Mali je remercie tout le monde je crois que an bɛɛ kan ka jija ka hymne national mɛn denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kara cɛ fara muso ka Mali bi jɔ ni malidenw ye dusu ta k'u bɔ k'a fɔ ko saya ka fisa ni malo ye ma hymne ka dun kojugu donc bɛɛ kan ka s'a la merci beaucoup comme n y'a fɔ n tɛ fɛ ka tɛmɛ 8 minutes kan I love you very much ala k'an to ɲɔgɔn ye bye bye mais kɔrɔbɔrɔ kan ta bɛ nalen dɛ Mali mani irisma tun de ka ko ni hakɔ wa chaîne ro sika merci bye bye